foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan, Mali jabarani lajɛbaw. Bi ye tarata ye, mɛ kalo tile 26 san 2026. Mali kunnafoni ka laɲini ka kunnafoniya jɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛ in na, ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoniya daminɛ ni Mali finitigilaka ale ni Africa Corps ka jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, kɛlɛ sebaya o kɔni bɛ Mali jamana bolo. O hukumu kɔnɔna la, an ka finitigilakaw olu ni Irisi Africa Corps maaw ka finitigilakaw u ka wulikajɔ kɔnɔna la, o senfɛ Falenbugu ani Kayi mara la, u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ caman na, min senfɛ jatigɛwale tigilama caman olu kɔni tora a la. O hukumu kɔnɔna la, kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ fo sanga ni waati u ka wulikajɔ la fasojɔ baara la. An bɛ taa Kita ka olu fɛ yen nɔ. Kita kin bɛ yen nɔ ko Suransan, maa fila olu kɔni bɔnɛna u ni na, ka d'a kan maa dɔ olu kɔni kun kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ mori furakɛla ye, min senfɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ser'u ma furakɛli hukumu kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la, fura ninnu talen kɔni kɔ, fɛn min ye ni maa kofɔlen filɛ olu bɔnɛna u ni na, ka fara maa caman olu kɔni kan, olu kɔni joginna. An bɛ wagati min na i ko sisan, ni maa kofɔlen tɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ urgence la Kitaka olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ gendarmerie ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da nin mori furakɛlikɛla ninnu kan arabadon mɛ kalo tile 20 san 2026 Kita mara la. 6 Mali finitigilakaw ni Africa Corps ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la, Bolibana dugu masurunya la, fɛn min ye mugujugu dɔw ye, o kɔni kun donnen don dingɛ jukɔrɔla la maaw ɲɛ sira la jatigɛwale tigilama olu fɛ. Africa Corps ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la, an'u ka basigi n'u ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la, u kɔni ye nin mugujugu kofɔlen ninnu kɔni bɔ dugu jukɔrɔla la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin mugujugu ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra, baasi ma ni wolomasigi tabaa fila ninnu kɔni si sɔrɔ, n'o o ye Mali finitigilakaw ka fara Irisi finitigilakaw kan an ka jamana kɔnɔna la. Walasa ka lakana sabati ani ka kisi kɛ ka bɔ kulu marifatigiw ka binkanni ma, Nɛgɛla Bawule kungo kɔnɔna la, sirada la, jiri minnu bɛ yen nɔ, olu tigɛli daminɛna yaasa dugudenw olu ka taga ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, ani ka an ka wolomasigi tabaw olu ka baara kɔni nɔgɔya, sabula fasodenw ka lakana o de ye priorité walasa ɲɛtaa o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la, an ka wolomasigi tabaw olu kɔni baara boloda min senfɛ Bawule kungo kɔnɔna la, sirada la, jiri minnu bɛ yen nɔ ko olu tigɛ yaasa jatigɛwale tigilamaw kɔni kana se ka dogoyɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ani fɛnɛ u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ka garan da u la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Bamakɔ faaba kɔnɔna la, Torokɔrɔbugu sigida la, ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli bolofara min bɛ ba numanyanfan fɛ, arabadon mɛ kalo tile 20 san 2026, u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa dɔ kan ko AD, min senfɛ u ye sisa appareil 1256 minɛ ni maa kofɔlen ninnu na, ani charbon tɔni 70, n'o o bɛ bɛn charbon carton 95 ma. A bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan conteneur naani min kɔnɔminɛn bɛ taa i jɔ carton 5300 la. Taratadon mɛ kalo tile 12 san 2026, Buguba kura la, tɛgɛ dara maa dɔ kan ko DC, min senfɛ u ye fura kolon kɔni minɛ o la, fura kolon minnu bɛ taa i jɔ fura 6222 la, yaasa ka se ka foroba lakana olu kɔni tanga cogoya minnu na. Arabadon mɛ kalo tile 13 san 2026, Kabala ni Kati cɛ sira la, kɔni ye tɛgɛ da maa dɔ olu kan min senfɛ u ye sigarati 63 minɛ ni maa kofɔlen ninnu na. An bɛ wagati min na i ko sisan, ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan. Nin waleya in kɛkun ye yaasa ka se ka dankari kɛ ɲɛnaminimafɛnw na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, ani ka se ka ba don sifinw olu kɔni ka diɲɛnatigɛ la, sabula fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn ye, ale kɔni bɛ dankari kɛ maaw ka ɲɛnamaya la fo ka taa se ka banajugu ale ni faw kɔni don denmisɛn o la. O de hukumu kɔnɔna la, yaasa ka nin waleya jugu ninnu kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, fɛn min kɔni ye jamana marabaaw ye, olu kɔni y'a laɲini ka fɛn min ye nin ɲɛnaminimafɛn kofɔlen ninnu ye, k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Mali jamana éliminenen kɔ ka bɔ Coupe d'Afrique la Maroc ka olu fɛ yen nɔ, o dugusɛjɛ, fɛn min kɔni ye Manzu Baba Sise, ale ye Denba Mamadu Tarawele ka dan sigi u ka baara la. O hukumu kɔnɔna la, fédération ma olu kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin Denba Tarawele ale ma. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare, k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la, Senegal ka olu fɛ yen nɔ. Kunun tɛnɛ, mɛkalo tile 25 san 2026, Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Jumayi Fayi, ale ye minisiri ɲɛmaa kura kɔni nommé, Al Amin Lo. O hukumu kɔnɔna la, bi tarata, mɛkalo tile 26 san 2026, nɛgɛ kanɲɛ 9 waati, fɛn min ye Usumani Sɔnko, ale ye fɛn kɔni kɛra wasabulon maaw ka ɲɛmaa ye, min kɔnɔna la député 165 la, député 132, olu le votera Usumani Sonko ye yaasa a ka kɛ wasabulon maaw olu ka ɲɛmaa ye cogoya minnu na Senegal jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Kongo ka olu fɛ yen nɔ. An bɛ don min na i ko bi, fɛn min kɔni Ebola banakisɛ, ale bɛ ka fanga sɔrɔ ka taa fɛ Kongo jamana kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan, Ebola bana kɔni siga kɛlen don maa 900 o de la Kongo jamana kan, min senfɛ maa 220 o kɔni bɔnɛna u ni na. O hukumu kɔnɔna la, Kongo jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan, min senfɛ u y'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, fɛn min kɔni ye jama darajɛ, u ka dabila nin wagati in na. O hukumu kelen kɔnɔna la, u tilala ka pankuru donni ni a bɔli Buniya ale ni faaba kɔnɔna cɛ, ko o jɔ ka fara Kinsasa ale ni Wuganda jamana kɔni cɛ, yaasa fɛn min kɔni ye fɛɛrɛ, o bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛyako la cogoya minnu na Kongo jamana kan. An bɛ don min na i ko bi, fɛn min ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ, o dogolen tɛ maa si la. Ukraine ka frappe kɛra sababu ye Russie jamana kan ni ka lycéen maa 20 olu kɔni bɔnɛ u ni na alamisadon su ka dugu jɛ juma na. O hukumu kɔnɔna la, Russie jamana ale fana ye drone 600 fo ka taa se missile 100 ma, k'o bon k'o ɲɛsin Ukraine jamana kɔni ma, min senfɛ maa caman olu kɔni joginna Ukraine jamana kɔnɔna la fo ka taa se maaw bolominɛn olu kɔni ma. An bɛ taga Niger ka olu fɛ yen nɔ. Camion dɔw o kɔni tun b'a la ka i kun bɔ Akara jamana kan ni ka i kun da Niger jamana kan. Sɛgɛsɛgɛli baaraw hukumu kɔnɔna la, tɛgɛ dara nin camion kofɔlen kan, min senfɛ u ye ɲɛnaminimafɛn kokayini 268 ale ni kokayini biriki 233 fo ka fara mɔbili plaki dɔw olu kɔni kan, ka tila ka tɛgɛ da Nigérien maa 8 kan ka fara Mali, Nigéria, Togo olu jamanaden dɔ olu kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛmaa kɔni tun ye Mali jamana kɔnɔden dɔ de ye, min senfɛ mandat d'arrêt international kɔni dara ale kan. Procureur ka fɔ la, ni maa kofɔlen ninnu kɔni si bɛ taa san 20 fo ka taa se san 40 kɔni ma. Tɛgɛ dara ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Niger kiritigilama olu ka bolo kan. A bɛ tile damadɔ bɔ, an ka minisiri min ɲɛsinnen don diinɛko ale ni laadalako ma, ale ye kunnafoniya bɔ ka cari. Kunnafoniya min kɔnɔna la, a y'a jira k'a fɔ arabadon mɛ kalo tile 27 san 2026, o bɛna kɛ seli ye Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. O hukumu kɔnɔna la, an b'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la yaasa seli ɲuman o bɛ se ka tɛmɛ cogoya minnu na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la. Aw k'an bɛn don nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Sini ye seli ye Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka seli ɲuman ko tɛmɛ, ka seli musaka ko nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnnibadala tɛ, ɲunbaga ɲuman de b'i la. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn jabarani kumakɛlaba fɛnɛ tɛ, filɛli jama ɲuman o de b'i la. O hukumu kɔnɔna la, Mali kunnafoni jabaranin bɛ a filɛjama bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka seli ɲuman ko tɛmɛ, ka seli musaka ko nɔgɔya denbaya bɛɛ lajɛlen ye. Aw k'an bɛn don nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.